aw danse an ka bi don kibaru kɔnɔna la kibaruyaw la bakuruba la bɛn nka sɛbɛn dɔ tigɛnɔ bila la bi min ye gouverneur la Bamako a bɛ tali kɛ publicité ko n'o ye yakubayali koɲɛw ye o bɛ se ka dala don an ka kafo dɔw kɔnɔ cogoya min na an bɛna kuma ale kan bi don kibaru kɔnɔna la ka fara o kan an ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu fana ye k'a dɔn awa gafe dɔ lawaleyali sɛmɛntiya bi k'a dɔn awa kafoɲɔgɔnya dɔ kɛnɛ kan jamana faaba kɔnɔ ale bɛ tali kɛ nɛgɛsirako koɲɛw la an bɛna kuma ale fana kan bi don kibaruba kɔnɔna la ninnu ye bakuruba fila ye an bɛna misɛnman bila mun cɛma bi ka aw kunnafoni Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan kibaruyaw la. aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ Nef TV jabarani sugantili la aw ni su a y'aw bisimila an ka bi don kibaruba kɛnɛ kan nin waati mana se laadala don o don nɛgɛ kaɲa 21 coyi an bɛ sigi aw ye an ka fasiri jamajɛkulu bɛɛ lajɛlen bɛnna baabu minnu kan k'olu labɛn cogo ɲuman na k'aw kɛ kibaruya ye k'o bɛrɛbɛn k'o di aw bɛɛ lajɛlen ma bi ta kɛnɛ sigila a ye aw bisimila kokura n y'a fɔ an ka bi jamana gouverneur la Bamako yan min bɛ tali kɛ bolonɔbila sɛbɛn dɔ kɔni sɛmɛntiyara min bɛ tali kɛ i k'a dɔn awa yakubayali koɲɛw n'olu bɛ tali kɛ publicitéw la maaw bɛ sɛbɛnfuraw ni u ka japɛnw kɔni nɔrɔ dugu kɔnɔna la cogoya cogo bɛɛ lajɛlen na k'a sɔrɔ a dun yɛrɛ k'a fɔ sariyaw bɛ mun bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen dala don o de kama minisiriso min ɲɛsinnen don kibaruya di ko ma ale ni a jɛɲɔgɔn minisiriso mun ɲɛsinnen don an ka jamana mara kɔnɔna koɲɛw ma olu y'u tɛgɛ bila ji kelen na ka fara G-Pac kan ka se ka an ka Bamako kafo 6 bɛɛ lajɛlen ka taa se Kati kafo ani Kalabankuru kafo olu maaw wele ka se ka na hakilifali kɛ n'u ye min yɛrɛ kɔnɔna la olu bolonɔ bila bɛn ka sɛbɛn jɔnjɔn don n'a nataw la ka se ka publicité kow ni fɛnw nɔrɔ dugu kɔnɔ o bɛ se ka dala don ka don bɛrɛ la cogoya min na a kɛnɛ kanna na anw ka kibaruya in na Aminata Daɲɔn ale a ka jatala Umaru Tarawele olu tun b'a kɛnɛ kan min bɔra a la o filɛ aw ye. Nin tɛgɛnɔbila sɛbɛn baara ye mun kɛra Mali agence de communication ka jɛkulu ɲɛmaayaso ale ni Bamako mairie ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra ni minisirisow ka dɛmɛ minnu ɲɛsilen don jamana ka marako ani kunnafoni kow ma a tun bɛ tali kɛ sigidaladenw bɛ se ka lakana cogoya min na ka bɔ kasaraw ma mamutukɛ walanw bɛ se ka kɛ minnu sababu ye n'an b'olu wele ko panneau publicitaire publicité min bɛ kɛ dugu kɔnɔ n'a bɛ kɛ panneau kan n'a bɛ kɛ sow sanfɛ n'a bɛ kɛ kokow la n'a bɛ kɛ kare kɔnɔnaw ni sirabadaw la n'a bɛ kɛ kɛnɛmala la o publicité fɛn b'o la olu bɛ ladilan cogo min na a bɛ kɛ cogo min na yamaruya kɔnɔ a bɛ labɛn cogo min na pour que ka kɛ gasi ka se mɔgɔw ma ka kɛ baara ɲuman ye kɔnɔ an y'o convention de signé bi n'o ye G-Pac mɔgɔw n'o ye régie publicitaire baarakɛlaw ani maires ani ministères mun concernelen don an bɛɛ jɛra ka bɛn document min kan n'o y'an ka convention n'o y'an ka accord ye an nan'o de signé bi. Nin convention in signeliba wɛrɛ tun ye mun b'a to jamana kɔnɔna na mun bɛ baara mun kɛ o bɛ se ka lakodɔn cogoya min na wa k'a bɛ caman de fara jamana ka sɔrɔw kan. An bɛ se k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye collectivités État kɛnyɛrɛye mɔgɔw ka sigi ka convention signé convention bɛ se k'a to bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ dɔ kɛ parce que an b'a ye publicité a bɛ kɛ bɛɛ b'a kɛ a ka d'a ye cogo min na donc u y'a ye k'a fɔ a bɛ na ni gɛlɛya caman jamana kɔnɔ ni publicité kɛra bɛɛ ka se k'a ka panneau bila yɔrɔ min ka d'a tigi ye a bɛ se ka gɛlɛya don mobili boli la a bɛ se ka accident caman nati jamana kɔnɔ a bɛ se ka kɛ fɛnɛ a tɛ dɔn sɔrɔ min bɛ jamana kɔnɔ mun bɛ baara mun kɛ donc ni nin sera ka kɛ a bɛ se k'a dɔn sisan mɔgɔ min bɛ baara la yɔrɔ min na mun ka panneau ye mun ye ni sɔrɔ bɛ ɲini ni taxe bɛ fixé bɛ dɔn a bɛ se ka nafa lase maires ma a bɛ se ka nafa lase an ka trésor yɛrɛ ma minnu yɛrɛ bɛ baara na a bɛ se ka nafa lase o ma donc bɛɛ tɛna don nin baara la k'a ka di ye. Maires jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nin baara in na wa u ka nafa fana b'a la. Mairie jɔyɔrɔ ye jɔyɔrɔba ye parce que mairie acteur principal ye o ye an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min pour que dɔ bɛ bɔ panneau la dɔ bɛ bɔ mankanw na dɔ bɛ bɔ kɛlɛw la parce que aw yɛrɛ mana sirabaw lajɛ bi a bɛ taa sɔrɔ panneau 20 100 ou bien 1000 bɛ yen nɔ dɔw yɛrɛ tigi dɔnlen tɛ a bɛ bin mɔgɔw kan a bɛ mɔgɔw faga a bɛ accident provoquer donc an bɛ k'o de kɛ pour que an ka jamana cɛ ka ɲɛ. G-Pac ka nin kɛlɛ mun baara daminɛna kabini san 2001 kumakan caman de b'a sariya sɛbɛn in kɔnɔna na. Min bɛna yɛlɛma c'est que a baara tɛ se ka kɛ tuguni désordre kɔnɔ a tɛ se ka kɛ tuguni
ni papier t'i bolo ni autorisation t'i bolo a bɛ dilan cogo min na olu ɲɛfɔra kɔnɔ panneau bɛ dilan condition mun na a bɛ installer condition mun na a bɛ lawuli condition mun na affiche yɛrɛ bɛ nɔrɔ a la cogo min na critères mun kan ka respecter assurance baaraw mun kan ka kɛ ka fara kan an y'o bɛɛ de kuma kɛ document in kɔnɔna la mun yamaruyalen don ka kɛ ani mun yamaruyalen tɛ ka kɛ o kuma b'a kɔnɔ maires ni acteurs privés bɛ baara kɛ cogo min na o kuma b'a kɔnɔ ministères da bɛ don a la cogo min na o kuma b'a kɔnɔ taxes ni impôts mun kan ka sara baara kɔnɔna la o kuma b'a kɔnɔ baarakɛlaw mun yɛrɛ da b'a baara la u bɛ autoriser cogo min na o fana kuma b'a kɔnɔ donc an y'a essayer ka bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka kɛ document kelen kɔnɔ ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko Bamako gouverneur fana ka tɛgɛnɔbila kɛra nin sariya sɛbɛn in kɔnɔna na. Tabarikala bamananw ko ɲɔ bɛ ɲɔbugu nka takan bɛ a la jini sɛrɛsɛrɛ bɛɛ lajɛlen ni a tɛmɛsira don n'an bɔra yen fana kibaruyaw la bakurubaw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔliw ma olu fana ye gafe dɔ lawaleyali kiimɛli to bɛrɛla bi ni o kɛra kafoɲɔgɔnkan dɔ senfɛ hôtel Masale na Bamako yan a bɛ tali kɛ an ka farafinna jamana 5 minnu bɛ n'o ye G5 Sahel ye olu ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛsira ko n'o ye sikulun bolila o baaraw bɛ se ka sabati cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali ni a dafɛ jamana ni o ye Tchad, Niger, Burkina Faso ka taa se Mauritanie ni Mali yɛrɛ ma ko ninnu bɛ tali kɛ olu jamana 5 ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ninnu na a kɛnɛ kan'a la Awa Adama Kulubali ni an ka jatala Bakari Kɔnɛ olu fana tun bɛ yen min ye hakilina bɛɛ lajɛlen sabatira olu ɲɛna u y'an sama min na jala an ka ɲɛma d'aw ma. Ni tile fila baara min bolodala G5 Sahel maaw fɛ a bɛna boli kɛ terrain boli sira dilanni kan min kan ka tɛmɛ jamana 5 in bɛɛ fɛ ni olu ye Niger, Tchad, Burkina Faso, Mauritanie ani Mali ye. Débat de chemin de fer est dans un pays. Les chemins de fer dilan pour ce chemin bois comme quoi. Donc on a besoin ko un chemin de fer de dilan ka jamana 5 ni u jol no. Donc on a chemin de fer ni anya dana ay étude quoi parce que ni va faire chemin de fer de la fika étude de guerre. Donc on a un consultant de Nini ou les barrages d'aménagement. Donc le document de là on a fait un bi avec ça que tu vois. A ɲɛfɔli kan ye fɛnɛ k'a fɔ ko G5 Sahel sigikun tɛ terroriste kɛlɛli dɔrɔn ye ko u bɛ baara kɛ jamanaw ka ɲɛta fɛnɛ sira kan. Surasiya b'a la mais surtout développement a yɛrɛ jubaju au départ mais quand il y a dɔrɔn terroriste nana juguya quoi donc an ye effort bɛ bila lutte contre le terrorisme sinon développement bɛ chemin de fer bɛ siraw bɛ pont bɛ bari pont dɔ kan ka jɔ par exemple Tombouctou o bɛ sira dɔ kan ka bɔ Sandare ka taa Nioro o bɛ donc fɛn caman bɛ télécommunication mais comme bi bon terrorisme ye mɔgɔw kɛɲɛ quoi an ka fɛn bɛɛ kɛra terrorisme sinon développement fana bɛ yen donc an ma ɲinɛ o kɔ quoi. Hakilina jiginna k'a fɔ aw ye ko G5 Sahel maaw ka jamana 5 bɛɛ tun représentelen don ni lajɛrɛ in na. N'an bɔra o yɔrɔ ninnu na an ka jamana kɔnɔna la min ye cakɛdaba dɔ bɛ yen ni ale ɲɛsilen don an ka jamana ka sɛnɛfɛn dɔw dalabɛnni ma ni a bɛ wele ko office des produits agricoles de Mali sɛnɛfɛnw yɛrɛ ka koɲɛw bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na k'u yakubaya an ka jamana kɔnɔna la n'a bɛ wele bakuruba la ko OPAM ale ɲɛmaaba n'o ye Monsieur Maïga ale fana ye sankura hukumu kɔnɔ a ye dantigɛli kɛ dantigɛli minnu kɔnɔna la a ye dugawu kɛ ka tila fana laɲiniba ni wulikajɔ minnu yɛrɛ bɛ OPAM fɛ ani an ka jamana yɛrɛ bilama laɲini minnu bɛ a fɛ a da sera ninnu caman ma a y'o dantigɛliw kɛ Bakari Kɔnɛ ka kuma galama la a ye min sɔrɔ ka fɔ an ka ɲɛma d'a ma. Ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ni guerre bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka balo sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ gɛlɛya caman bɛ na yɔrɔ caman bɛ yen u kan ka sɛnɛ kɛ mais u tɛ se ka sɛnɛ kɛ parce que n'i ye k'i bɛ sɛnɛ kɛ o k'a sɔrɔ i bɛ lafiya la mais ni lafiya tɛ yɔrɔ min na sɛnɛ tɛ se ka kɛ yɔrɔ caman fana bɛ yen degun b'u kan donc n'o dun kɛra jɔn de bɛ se k'u dɛmɛ gouvernement de bɛ se k'u dɛmɛ état de bɛ se k'u dɛmɛ donc an ka baara ye min ye ni gɛlɛya bɛ yen an ka se ka taa gouvernement ka autorisation na président ka autorisation kɔnɔna la an ka se ka taa an balimaw dɛmɛ donc san min banna an y'a ye ko gɛlɛya caman tun bɛ yen président y'a autorisé an ka se ka taa minnu bɛ yen gɛlɛya b'u la ka se k'u dɛmɛ donc o hokumu kɔnɔna la an ye fɛn minnu balo minnu bɔra distribution alimentaire gratuite dɔrɔn na o taara i jɔ fo
fo tonne ba 16 ni ko la o dun ta la fɛn caman kɛra o kɔnɔ la parce que premier ministre ye tournée caman kɛ balo caman dira mɔgɔw ma président yɛrɛ ye dɔw fana fɔ o fana dira mɔgɔw ma donc fɛn caman kɛra an kɔni bɛ wuli ka se a yɔrɔ la pour ka se ka minɛ ni balo ye donc parce que OPAM ka jɔyɔrɔ yɛrɛ min o ye an ka se ka stock national de sécurité k'o bila en place k'o gérer o stock kɛra mun kama ni gɛlɛya bɛ yen état b'a fɔ a nin bɛ gɛlɛya la a ye taa balo de ɲini donc an ka baaraba fanba y'o de ye donc an bɛ k'o de jɔyɔrɔ fana fa donc san min tɛmɛna an ɲina k'o jɔyɔrɔ fara kosɛbɛ parce que bɛɛ y'a fɔ ko balo mun ka taa yɔrɔ min na a sera a se yɔrɔ la et je pense que o kunna wolo bɛɛ ma o kunna wolo président ma o kunna wolo premier ministre ma o kunna wolo gouvernement ma o kunna wolo bɛɛ ma donc an ka baara o de ye an ka se ka kɛ ni gɛlɛya bɛ yen balo gɛlɛya bɛ yen an ka se ka balo gɛlɛya ka se k'o siri o la. N'an bɔra yen kibaruyaw bunankun kan a yira k'a fɔ an ka cakɛdaw la fɛn dɔ fana ɲɔɲalen don kosɛbɛ ni o ye i ka se bɛ maa min t'a sanfɛ ka se ka i ka dɔ dɛngɛrɛnɛ dɔ sigi ka da o da la ni dɔw yɛrɛ b'a wele nansarakan na ko exploitation dɔw yɛrɛ ko chantage i b'a ye an ka cakɛda caman na ɲɛmaa minnu bɛ yen maakurani minnu bɛna baara la walima maa minnu b'u ka mara kɔnɔ u kɔni bɛ jakusa ko dɔw ta ka coko olu da la k'a yira i la e bɛ ne bolo kɔnɔ n'i ma sɔn ka hakilina ma min ka di n ye n b'a k'i la baara sira fɛ walima n bɛ fiɲɛ bila i senkɔrɔ baara yɔrɔ la ni damanda jateminɛ kɛli don an hamina la bi o kama an ka kubara ɲinina Awa Kulibali ale ye munumunu salo kɛ dugu kɔnɔ ka jamanaden dɔw hakilina ta a kan a ye min sɔrɔ k'olu fara ɲɔgɔn kan ko kan yanni an ka se ka gafe ba kɛ nin kan ka wulikajɔw kɛ olu filɛ ni aw ye. An ka faba kɔnɔ yan maa caman ye a jira an na k'a fɔ ko cakɛdaw la damatɛmɛ wale bɛ ka cari ɲɛmaw n'u ka baarakɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ. Tuma dɔ la k'a bɛ kɛ sababu ye ka maa dɔw ka baara sa. Mun de bɛ na ni nin kɛwaleya ninnu ye an ka baarakɛyɔrɔw la? O ɲininkali de tɛnkunna maaw la bɔlɔn kɔnɔ. Dɔ ye ɲɛfɔli k'an ye k'a fɔ ko baara sɛbɛn min bɛ tɛmɛ baarakɛyɔrɔ ni baaraden ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛkojugu bɛ se ka na ni nin gɛlɛya in ye. Fɛn o fɛn ni baara daminɛna kan min kan d'abord a bɛna contrat de signer wa an ka problème fɛn min ye fɔlɔ n'i bɛna i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ ta fɔlɔ baara la a bɛɛ bɛn fɔlɔ i n'a tigi ka kalo 3 fɔlɔ a ko kuma o fɛ n'a kuma ni ɲɔgɔn fɛ o la o baara tagabolo la a bɛ o kumakan fɔ ɲɔgɔn ɲɛna dɛ filanan ye mun ye n'o kalo 3 banna a bɛna kalo 3 wɛrɛ la o kalo 3 wɛrɛw fana bɛna ba a kan ka kuma mais baara bɛna taa se san kelen ma waati min na f'a kana sɔrɔ fana i n'a tigi ka se ka convention kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ a ka contrat papier signer an ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'o kɛ mais n'o ma kɛ ten fo a taara ten directement ka na donc o y'a ye e bɛ ka baara bɛɛ kɛ cogo min na i tɛ se ka jate komi baarakɛla i bɛ jate de komi tile baarakɛla donc tile baarakɛla ani mɔgɔ min b'i bolo wagati bɛɛ baara kɔnɔ retraite b'a la fɛnw b'a la o tɛ kelen ye donc an ka fɛnw de bɛ yen mɔgɔ caman de bɛ kuma baaraw ni ko cogoyaw kan o tɛ o cogoyaw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o ye o ye d'abord baara bɛɛ a bɛɛ n'a sariya de don baara bɛɛ n'a sariya don ne b'i ta de n'i y'a ye baarakɛla a bɛ baara ɲini e fɛ a mago de bɛ e de la a b'a fɛ ka baara de kɛ n'i y'a ye e fana b'a ta e fana mago de b'a la donc aw mago min bɛ ɲɔgɔn na o baaraw bɛ kɛ sariya dɔ de kɔnɔ o sariyaw il faut pas que cɛ baarakɛden n'u ye min b'i bolo baara la baarakɛdenw tubabukan na n'u b'a fɔ ma ko employé wa employé o kan ka baara min kɛ o kan ka min kɛ n'a ma se k'o kɛ i b'a lasigi de i bɛ kuma fɛ siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 n'a ma faamuya donc vraiment e ka tagabolo ani ne ka tagabolo tɛ kelen mais an b'a ye cogo min na mais o bɛ an ka mɔgɔ baarakɛlaw de minɛ bi o b'o exploiter o la baara n'u y'a ye dɔrɔn o nafa bɛ nin ka fɛ o bɛ dɔwɛrɛ kɛ pour que kana ye a tigi kana na se ka kuma a ka retraite kan ayi mun na n'u ye kalo 3 ni kalo 6 nin kɛ ka ban tuma min na dɔw mana ye dɔrɔn a bɛna na don étape dɔ kɔnɔna la fo k'a ta a tigi taara se k'a embaucher wa embaucher o pour que k'o éviter maintenant a b'a tigi bila. Dɔ ka jateminɛ bolila kosɛbɛ musow ka dekun kan u ɲɛmaw wali u baaraɲɔgɔnw ni yɔrɔ la ko sisan sifinnaka musomanw ka fini donta bɛ maaw bila u yɛrɛw la. Musow fini doncogo b'a la la plupart ne yɛrɛ fɛ musow de
a fanba ye muso yɛrɛ de nɔ ye donc u bɛ abus sexuel dɔw don ka na bon baarakɛyɔrɔ la bon tenue incorrecte i bɛna sɔrɔ des municipes bon vraiment waleya ɲuman tɛ quoi donc sitanɛ man ɲi donc o b'i cɛ bɛɛ la i mana muso ye cogoya dɔ la donc sitanɛ bɛ se ka don i la donc bon i b'i ɲɛsin a ma ni waleya dɔw ye donc n'a nana i rejeter donc a bɛ se ka fiɲɛ don waleya ɲɛnɛman tɛ dɛ donc patron bɛ se ka radio kama k'a gɛn inutilement mais n'i y'a susu lajɛ i bɛna sɔrɔ muso yɛrɛ ka fini don cogo de bɛna nin bɛɛ ye. Tout à fait o de b'a to o bɛ se ka fɛ pari munna a yɛrɛ ɲɛ b'a la fɛnɛ d'abord e min bɛ ka baara kɛ e tɛ ka droit dɔn hali n'ale fɛnɛ b'a dɔn ale b'a dɔn fɛnɛ e bɛ ka taa système min kan donc n'a taara o système kan fɛnɛ i kɛrɛfɛmɔgɔw o bɛ se k'i ladɔnniya donc a b'i bila donc o bɛ o la exploiter ne mun exploitation sugu dɔ de don an fɛ yan fanga dɔnni ka gɛlɛn hali aw ka kuma nin a ka gɛlɛn nin ka se ka nɔ bɔ a la munna a ka gɛlɛn aw ka se ka nɔ bɔ a la fo gouvernement malien de k'a ta a mɛn. Ko bamananw ko dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la u ye jateminɛw kɛ k'a fɔ ko baarakɛmaa maaw kan k'u tilen ko wa ko baarakɛdenw yɛrɛ kan k'u sen da yɔrɔ dɔ yaasa gɛlɛya caman kana tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ baara okumu kɔnɔna na. Kabi san 2012 gɛlɛya bira jamana kan ka se sisan ma caman kɔni ye wulikajɔw kɛ an ka jamana faamaw yɛrɛ ye wulikajɔ caman kɛ dɔw kɛra sababa ye dɔw yɛrɛ ma kɛ sababa ye nka a bɛ ye k'a fɔ n'i ye dɔn ka taa kini fɛ ni jama ma se wa i b'i dɔn ka taa ɲuman fɛ k'o fana cogoyaw lajɛ a ko bɛ ɲini ka k'o ye bi wulikajɔ ni fɛɛrɛ caman tigɛra fo ka taa se jamana wɛrɛw ma weleli ani an ka sigi ka fɔ baw na ɲɔgɔnna don o don jamana marabaw b'a la ka hakilina caman ta nka ɲinɛnkɛlen don maa dɔw kɔ n'o y'an ka dɔnnibaa minnu bɛ yen ni olu ye sigilen bɛ hali togodaw yɛrɛ fana la nka u bɛ jamana in kunun n'a bilama caman kalama wa ɲɛfilatigi yɛrɛ y'a dɔw ye sabula u bɛ fɛn caman dɔn gindo la ani kɛnɛkanko la olu fana hakilina ye mun ye jamana ko in na bi u sigilen kumada t'a bɛɛ bolo nka hakilinaw bɛ u kɔnɔ o de kama an wulila ka se Abdulayi Kulubali ma ale ye Katemara maa ye jagokaw fɛ yen ale ye dɔnnibaa ye wa maa don min yɛrɛ bɛ jamana in dɔn jateminɛw yɛrɛ senfɛ a yira k'a fɔ jamana in kanubaaba fana don jamana in ka dafiri k'a sigilen to o tɛ a hamina ko ye o kama a fana ye hakilina di kɛ an ma jamana in bɛ cogo min na bi ani fɛɛrɛ minnu bɛna sɔrɔ a n'a ka yeta ye jumɛnw ye don ni a nataw la jamana ko in na a ye hakilina dɔw di min ye kibaruya duman y'a la ko jamana in bɛna ja k'a tɛ mɛn cogo si la nka fɔ wulikajɔ dɔw ka sigi sen kan a ye min sɔrɔ ka fɔ an ye jamana lahalayaw kan n'ale yɛrɛ ka hakilina o filɛ nin ye Abdulayi Kulubali. Kunu i b'a jate minna ɲɛnamaya kɔnɔ jamana kolosuma jɔsen dɔ bɛ dɔnnikɛlaw bolo n'i y'a jate minna Mali dɔnnikɛla ka ca kɔnɔ dɔnnibaa yɛrɛ n'i b'a ɲini i bɛna Mali la k'a sababu kɛ mun ye kɛlɛ dɔw banna olu banna an fɛ Mali la yan mun y'olu ban Burundi kɛlɛ banna an fɛ yan Somali kɛlɛ banna an fɛ yan Sierra Leone kɛlɛ banna an fɛ yan n'i y'a ye ko kɛlɛ bɛ anw ka jamana kɔnɔ bi k'o ma se ka ban dɔnnikɛlaw de m'u jɔ u jɔyɔrɔ jamana wɛrɛ maaw bɛ kulo ni Mali min ye n'i y'i sigi k'o Mali ta k'o jate minna k'an bɛ o Mali de kɔnɔ o dɔnnibaa minnu bɛ n'u y'o kɛlɛ ban o dɔnnibaaw taara min ne bɛ se k'a fɔ dɔnnibaaw jɔyɔrɔ ka bon jamana kolosuma nɔ ɲɛnamaya kɔnɔ n'i bɛ se dɔnni na ka na sɔn i faso ka dafiri ɲɛna mɔgɔ kelen bolola tulu tɛ samamu mɔgɔ kelen bolola tulu o tɛ samamu dɔnnibaaw jɔyɔrɔ ka bon Mali jamana dɛmɛni na ka kɛɲɛ ni mun ye n'i y'i miiri Mali ni danbe la i tɛ sɔn abada jamana nin ka dafiri ɲɛna. N'an bɔra hɔrɔn ninnu na an bɛ segin ka na an yɛrɛ fabara ko kura hali bi n'a ka bi k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali kɔnɔ kibaruya caman bɛ yen kibaruya minnu bɛ yen ni nin ɲɔgɔn kɔnɔna la an ka kibaruya n'o bɛna wuli ka jɔba kɛ a bɛɛ kan ka se ka jamanadenw hakilinaw ɲininka ka don bɛɛ kan faama fara fanda kan maaw bɛ se k'u hakilina fɔ jamana taabolo kan cogo min na walasa taacogo ɲuman yɛrɛ bɛ se ka don jamana la sabula jamana y'an bɛɛ kelen kelen de ta ye min ye faama ye min ye fantan ye min ka kɛnɛ min ma kɛnɛ togo da fara duguba kɔnɔna kan n'a fɔra i ye Maliden ye Mali ka kan Maliden bɛɛ la wa bɛɛ kan k'i jeniyɔrɔ fɛ jamana ale ye jɔko ɲuman na n'o kibaruya damadɔ bɛna dansigi
an ka bi don kibaru la don kibaru minnu bɛ an bɛɛ lajɛlen y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni k'a fara ɲɔgɔn kan aw ka nimisi wasa kama an bɛ aw fo ni ala sɔnna sini kibaru kuraw bɛ fara ɲɔgɔn kan Nef TV cɔ a la ka aw bɔ kunbana ala ka su hɛrɛ d'an ma